balimakɛ Ismail Dramé de bɛna dɔ fɔ aw ye bi. An b'a fɛ ka kuma aljiran sigiɲɔgɔnw adamaden ni sigiɲɔgɔn ye jeni ye, sigiɲɔgɔn mun b'a ye, sigiɲɔgɔn a ka kan ka kɛ cogo di. Tuma المسلم يعترف بما للجار على جاره من حقوق وآداب يجب على كل من المتجاورين بذلها لجاره وإعطاؤها له كاملة. سلامك نيبه سلامه يكونو ikra nga doala akaki bolo ika donchena kenaye isigi nyonga haka mimbika ikana nangari ika focus ka ala yarala neni ka sabe sigi nyonya mina aka haka do benga ni islamay ika islamay te dafa fiyo fi i yeraka ni responsabilité don ifanfe ni ya don ko doni abe munya ika bara ni fendo ne ya don sa ko ni pozoni abe ma fara ni tlara ka don na yi fa otuma ika doni man nafanya ye e ya don ko ni fense na min dalen fle ne kelendo mata tembe ko de kono me bagidala nana bo ni de jamai iba do ko ni ma jama soro ni ya fera be nafanya ye itlara ka jamai dalen toyi otuma e ka do ko jama nafanya otuma ma o man nafanya e fem bide nyuma ni yaye dron i ka profiter karanta ki da juma ni yaye i ki kolosha le kana na jana tuma silama ke ka hakew sigi nyon ke ka hake de ba sigi nyon ke kana sigi nyon muso ka hake de ba sigi nyon muso kana sigi nyon hake munye kasani nin kaka ode hake ni yakaye ani min kaka iyo ke ni make ya tonyo aka hake la aga hake be wuli nɔfɛ ko hake de wulila karisa nɔfɛ hake ye fɛn min ye fɛn min kan ka kɛ maa ye n'i ma k'a ye fɛn min man ka kɛ maa la n'i y'a k'a la o de tɔgɔ ye ko hake karisa ka hake b'i fɛ karisa ni nin ka kan n'i y'a k'a ye a n'a ka kan dɔɔna n'i ma k'a ye o tuma i y'a tɔɲɔ o tuma ladabuw de bɛ yen ladabu ye jumɛn ye taacogow don silamɛkɛ yɛrɛ de b'o wajibi yɛrɛ kan i t'a wajibi ka dɔ wɛrɛ la dɛ masa min ka fanga b'i sanfɛ i b'a wajibi kan o de ye masa min se b'i sanfɛ a ka fanga b'i sanfɛ a bɛ s'i la a bɛ se k'i minɛ cogo bɛɛ lajɛlen i sigilen a b'i minɛ i jɔlen a b'i minɛ i ɲinɛngalɔmatɔ a b'i minɛ i hakili dafalen a bɛ se k'i minɛ i tɛ bɔ a kalama o de tɔgɔ ye ko Alahu Taala maa bɛ ladabu ta k'a kɛ ala de kosɔn sigiɲɔgɔn ka hakɛ maa t'a to ko fanga b'i la koyi i t'a kɛ ko se b'i ye koyi i b'a kɛ ko a n'a ka kan fɛn dɔ de y'a fɔ k'i k'a kɛ o fɛn ye jɛni ye Alahu kɔrɔ masa min maa tɛ cogo dɔn min na o de ye Alahu ye o tuma ka sigiɲɔgɔn ka hakɛ d'a ma ka ladabuw d'a ma a dafalen o de ɲininen don i fɛ o tuma sigiɲɔgɔn yɛrɛ ye min an da bɛna s'a ma sa a nana n'a ye kuranɛ kɔnɔ n'o ye suratu nisa ye ala ko wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurbi wal yatami wal masakin wal jari dhil qurbi wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum inna allaha لا يحب من كان مختالا فخورا صدق الله العظيم أكو أو مؤمنون أي الله تعالى كلم ببتو أو كان فوي فرع على بتوكا على بتو تمنين كو أي كان يمان كلاي كافانا أبو سجرة أي يمان تكو سجرة إحسانو دي ما كهر بفهمنا كو كاي maa ka tɔɔrɔ bɛ fɛn min na k'a kisi o ma o de ye ihsanu ye maa ka hɛrɛ bɛ fɛn min na k'o k'a ye maa ka tɔɔrɔ bɛ fɛn min na k'a kisi o ma o de tɔgɔ ko ihsanu n'o banna a ko
aye ke ɲumankɛla ye a balimasurunw ye yatimedenw a ka kɛ ɲumankɛla ye u ye misikinɛdenw a ka kɛ ɲumankɛla ye u ye ani sigiɲɔgɔn min y'i balimasurun ye ani sigiɲɔgɔn min ni balimaya t'i n'a cɛ nka sa sigiɲɔgɔnya ye aw se ɲɔgɔn ma n'o banna baarada la walima sugufiyɛ la walima foro la i ni maa min gunnen bɛ ɲɔgɔn na e bɛ sugu kɔnɔ i ka tabali sigilen bɛ maa dɔ ka tabali sigilen b'i kɛrɛfɛ o ye tile baaraw ye o ye sahibu bil jambi i jɛɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ ala ye hakɛ dɔ a ye hali ni kafiri don o ka hakɛ bɛ yen ni silamɛ don i kana janfa fiyewu ni silamɛ don kana nɛgɛn fiyewu ni silamɛ don kana bala a ka hɛrɛ sɔrɔli la fiyewu k'a fɔ k'e bɛ hɛrɛ ɲini i yɛrɛ ye i k'a to i bɛ min ɲini ni maa nana masatisi ɲininkali kɛ n'o y'ale ta ye a tigi y'i siyan ta min ma n'a tɛ yen a ta feere ye i ka tile k'a wari bila a ɲɛ o tɛ fɛn b'i garisɛgɛ la ala ye min da i tɔgɔ la silamɛw ni kafiri don i n'a bɛ sigiɲɔgɔnya la kana janfa fiyewu ka fɔ nin ye kafirikɛ de ye an gunnen bɛ ɲɔgɔn na i don kana foyi suya a kun kana foyi suya a kun ala ko wasahibu bil jambi n'o banna ani giribu tungarangew maa min bɔra o faso la ka na a tɛ yɔrɔ dɔn se t'a ye a bɛ yɔrɔ min na se t'a ye siyɔrɔ t'a bolo e ka hinɛ a la ka siyɔrɔ d'a ma ka dumuni d'a ma sani a tɛmɛtuma cɛ a dunni tɛ da i kun pelepelew dɛ i seko damajira i b'o de kɛ n'o banna ala k'o ka hakilinbolo ye fɛn minnu mara jɔn b'o la jɔnya a ma wolo anw ka bi tile la o bɛ yen kabini abada maa caman bɛ yen ko jɔnya tɛ tiɲɛ o faw kɛra jɔnw ye o dɔw mɔkɛw taara ameriki dɔw taara faransi ka kɛ jɔnw ye ka sa ye o tɛ cogo diw la o jɔn n'ala ye o latigɛ i bolo hinɛ a la i k'a dɔn ko adamaden don kelen wa ma malakita imanukum so b'i bolo so a wajibiyalen don i kan i ka dumuni d'a ma i ka ji d'a ma i b'a bila baara la a fanga bɛ se baara min na kan'a bila baara la a tɛ se min na n'i y'o kɛ bolo min kɔrɔtalen bɛ n'o b'aw bɛɛ sanfɛ o yɛrɛ yangalen bɛ e yɛrɛ fɛnɛ kunna o ye bolo jumɛn o ye ala ka bolo ye adamaden so hatɛ so dira ma an ka yɛlɛ a kɔrɔ so an ka baara kɛ n'a ye dɔw bɛ yen so de b'u bolo u bɛ ci kɛ n'u ye i b'a bila ci min na a bɛ se ka hakɛ min kɛ i bɛ doni min d'a kun a bɛ se hakɛ min kɔrɔ nka sa i ka dumuni d'a ma i ka ji d'a ma ni misi baralen b'i bolo ka dumuni d'a ma ka ji d'a ma ka n'a to a k'a mɔgɔw tɔɲɔ ka dumuni kɛ saga di ba ka n'u bila u ka taa maaw tɔɲɔ ka taa wali fɛn dun k'a fɔ a dumuni se tɛ ye e t'a ɲini k'a la dumuni i b'a bila u ka taa mɔgɔw tɔɲɔ i ka seli ani ka sun ani ka ɲuman bɛɛ alikiyama don i bɛ t'o bɛɛ baraji sɔrɔ o tigilamaw de ka dosiye kɔnɔ e lankolon don i tɛgɛ lankolon don olu ka juguman de bɛna bila e ka dosiye kɔnɔ alikiyama don sariyatigiw fɛ yen ni jɔn b'i bolo n'i b'a bila baara la fanga tɛ se baara min na jɔn b'i bolo i tɛ dumuni d'a ma kɔngɔ bɛ ɲini k'a faga sariya b'i wele k'a f'i ye dumuni di i ka jɔn in ma i bɛ k'a bila baara min na dɔ b'o la ni sariyatigiw y'a fɛ n'i banna ala ye plein pouvoir di sariyakuntigi ma o don a ka jɔ in bɔsi la k'a feere mɔgɔ ma maa min bɛ se ka dɔn n'a ye a b'a feere o ma ka n'a wari fili ka n'a y'i ja a ta n'a m'i ja ka n'a ta min y'a feere hakɛ t'o la min y'a san hakɛ t'o la maramafɛn bɛɛ bɛ ten tuma sa ala ko maa minnu ci ye jangamu ye ale ala t'o fɛ maa minnu bɛ waso maaw la a t'olu fɛ k'i yaada i sigi ɲɔgɔn kunna parce que inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhuran a y'a fɔ nin baabu min kɔnɔ nin ye fɛn caman de bɛ yan den caman bɛ yen u b'u kama ɲanga u faw kunna mɔgɔ caman bɛ yen u bɛ waso u balimaw la maa caman bɛ yen u bɛ waso sigi ɲɔgɔn na o de y'a to ala nana n'a ye yan a ko inna allaha i k'a dɔn ala la yuhibbu man ala tɛ maa kanu a t'a tigila maa fɛ a t'a kana kana ni maa maa kɛra mukhtalan jangamu kɛla jugu ye fakhuran wasobaganci ye maaw kan ala t'o tigila maa fɛ komi nin ye ala ye min fɔ ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale de ko ma zala jibrilu
يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. أكو سيدنا جبريل مولي أبا الذي أبا الذي كواكي هاكل تو أسري نيونا أبتوك هفاي محمدو يهاكل تو يسري نيونا فاكرا لين أكو سيدنا جبريل بن أسري نيونا دو أكتنيلا ناصر كادو أكتنيلا على كركلي صلى الله عليه وسلم لكو من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. مامي ني دكيرا ni dalen be ala la kwa be ale de ikunte ifa kunte ibakunte ale de ko waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an ni ala de yeda ka kon ikunte mati don ni ya do ko ala be ki bina laba o de ka bolo kono ikadi famiye ikadi babiye ikadi demiye ikadi terimiye ikadi chemiye ikadi musomiye olu be na bado ila don la ku ishu bi takata ni kata dinge de se ki donye na so ni do na dinge ngono no kunye ko bane ma kun de sengen ni ma kun sarada abana foite ma kun de sengen na muna ala kira ko annasu nuyamun idha matu intabahu ako adama dom bes no de la dinye na folo ni usarat mamu be soro ka kunu an be soro de la o ta don min do ni sara kerat mamu be soro ka kunu kaburu kono malika o de be ki ma kono ni go gala ne sara ka wade dula dinga kono ni be la ko don jugodi malika be no jugodi o ba fi e mani jilama be badde be kono tuma malika mi la ko don wa ala mi la ko don yawa ami baloye ki labo kara ni nyela diɲɛ latigɛ diɲɛ sigi a bɛna i ba kɔnɔna n'i bɔra i ba dɛbɛ kɔnɔ i bɛna diɲɛ kɛnɛfɛrɛlen na n'i bɔra o kɔnɔ i bɛ taa barzaki kɔnɔ barzaki n'i bɔra i bɛ sɔrɔ ka taa alijinɛ la ala ma o kɛra an garisɛgɛ ye n'i kɛra baara jugu kɛra i bɛ taa jahanama kɔnɔ ala ma kisi la k'an tanga ba kɔnɔ den bɛ yen tuma min a b'a ɲɛna k'o fɛrɛlen bɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ ka bara ale bɛ yen maa t'a fɔ k'a ka dumuni kɛ maa t'a fɔ k'a ka ji min a bɛ dumuni kɛ sɔrɔ ye k'a dun a bɛ ji sɔrɔ ye k'a min a bɛ fiɲɛ sɔrɔ ye k'a minɛ foyi t'a la a bɛna ka bɔ ye a dafalen a kɛnɛma tɔɔrɔ t'a la masa min y'o kɛ o de tɔgɔ ye ko alahu n'o banna i bɛna diɲɛ kɔnɔ n'i ye diɲɛ ye i b'a fɔ ko nin fɛnɛ kɔnɔ fɛrɛlen bɛ ne ba kɔnɔ n'a ye nka sa baara b'i ɲɛ yan i man na diɲɛ rɔ n'i ye wagati kɛ si min na o bɛ n'i dabɔ si na sa k'i yɛrɛ k'i bolo kɛ k'i ka dumuni ɲini i yɛrɛ k'i bolo ta k'a sɔɔri i kɔnɔ i y'a faamuya n'i m'a ɲini a tɛ don i da nka sa i bɛ taa fɛn min ɲini a latigɛlen don ala fɛ i bɛ hakɛ min sɔrɔ o la i bɛ hakɛ min dun o latigɛlen don nka sa ni i ka dunta banna ka sɔrɔ i y'a caman fara ɲɔgɔn kan mankasan falenba don dunta banna filizɛri kɔnɔna falen bɛ sogo ni jɛgɛ la dunta banna ka sɔrɔ ɲɔw sera malow selen don malika mana na fɔ malikɛli mɔti ye ko ma lɔgɔma sɔrɔ karisa ye min bɛ mankasan kɔnɔ ani min bɛ daga kɔnɔ min mɔna ka kɛ tisa kɔnɔ min kɛra seri ye a tɛ tɛmɛ n gɔnɔ fɛ bilen ka taa o banna o bɛna don min o de don tɔgɔ ye ko donba kelen adamaden i bɛ bɔ i ba kɔnɔ ka na diɲɛyɔrɔ don min o ye donba dɔ ye i bɛ bɔ diɲɛyɔrɔ ka taa lahara don min o ye donba wɛrɛ ye i bɛ bɔ kaburu kɔnɔ ka taa jɔ kɛnɛ min fɛrɛ kan o ye donba ye ka bɔ jɔ kɛnɛ ka sa ka alijinɛ sɛgɛrɛ o de ye donbaw la donba ye n'ala ye maa min kɛ alijinɛ dunke ye ala m'o dira n'aw ma tuma silamɛw maa ni a fɔra ko ka min kɛ o kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min dalen b'a la ko ala bɛ yen i dalen b'a la ko alikiyama don bina a ko i k'i sigi ɲɔgɔn bonya n'i y'i sigi ɲɔgɔn bonya i ye bonya min kɛ sigi ɲɔgɔn ye i bɛ t'o nafa sɔrɔ lahara hali lahara yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen
maa b'a tɔnɔ bɔ yan kabini lahara tɛ fɔlɔ ni adamaden sara sigiɲɔgɔn min ni n'olu bɛ sigiɲɔgɔnya la alakira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam i ye ɲuman k'i sigiɲɔgɔnw ye i ye mɔgɔw jigi tugu i ye mɔgɔw ɲɛji cɛ i ye sigiɲɔgɔn denw a n'u ka denbaya i ye hɛrɛ k'u ye n'i sara don min na hali n'a sɔrɔ sɔnkolo min b'i la n'o ka jugu ni sɛfan min wulu ta ye ni sigiɲɔgɔn kɔni y'i sigi karisa sara karisa ye lahara ɲɛ sigi karisa ye bi ɲɛ sigi dɛ karisa ye ɲuman caman kɛ karisa kɔni walahi a taara ala sɔrɔ a taara a taa yɔrɔ la ni sigiɲɔgɔnw y'o fɔ ala b'i su la wuli k'i sigiɲɔgɔn bɛ ka min fɔ a ko sigiɲɔgɔn bɛ ka nin ɲuman min fɔ e la nin ye o nin bɛɛ ye sɔn ye wa jugumanw caman b'i la nka sa komi y'i ka jugumanw dogo i sigiɲɔgɔnw na ka ɲumanw de yir'u la u ye ɲuman min fɔ i la ne fana y'o ɲuman minɛ i ye juguman min kɛ ne la ala la ne yafar'i ma ayiwa n'a fɔra k'a bɛ yafa a bɛ yafa silamɛ de ma a tɛ yafa kafiri ma dɛ silamɛ yafa ala bɛ yafa o de ma da bɛ don o de ka kuma rɔ kafiri kɔni da tɛ don i ka kuma rɔ alikiyama don minɛ ɲa i ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye i ka ɲuman dan ye diɲɛ ye a ko mathalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati dunya كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون ما من بسلمة نوبنا على كما وبنا سما وبنا جغديلما وبنا هيجي كلمة وكسلامي أكوت تشيه نولي هيرسرو olu bɛ ɲuman min kan k'a kɛ fantanw ye dugukolo kan u bɛ ɲuman min kɛ kɔngɔtɔw ye dugukolo kan ala taala bɛ a si ni a kɛnɛya dɔrɔn de d'u ma diɲɛyɔrɔ yan n'a si ni a kɛnɛya dir'i ma diɲɛ la lahara i ɲin tɛ foyi la baara min kɛra a bɛ komi ni maa min taara tile ka sɛgɛbugu jeni i ye sɛgɛbugu jeni tuma min i nana a ton i nana a ton kulu fɛnsɛnnen kan i ye sɛgɛbugu to kulu fɛnsɛnnen kan ko ni n bɛ taa so ka taa segi ta ka na k'e to so san fiɲɛ ba wulila sanji ba nana hali i yɛrɛ t'i yɛrɛ tɔɔrɔ ka taa bari i b'a dɔn k'i tɛ taa foyi sɔrɔ yen maa min n'i tɛ silamɛ ye i ka baara bɛ Alahu Taala bolo nin cogo de la o tuma alakira sallallahu alaihi wasallam sigiɲɔgɔn ka ko a y'a gɛlɛya ni maa sara n'u ye sigiɲɔgɔnw ɲininka ko karisa bɛ seli karisa bɛ seli dɛ ɲininkali wɛrɛ tɛ taa kɛ maa wɛrɛ la bilen n'a sɔrɔ e faso ye darawelila ye walima e faso ye hamdala ye i nana so ɲini ka sigi ɲaare la i bɛ ɲaarelakaw fɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiriw la i bɛ ɲaarelakaw fɛ a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumaw la olu b'i selitɔ ye i bɛ t'u ka ko la n'i sara darawelila k'a tɛ taa ɲininka i la hamdala k'a tɛ ɲininka o bɛ ɲaarelakaw de ɲininka n'o karisa ye silamɛ ye dɔrɔn alimami bɛ seli i kan i ye nafa sɔrɔ ni jɛniw ye i sigiɲɔgɔnw o de kosɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min dalen bɛ ala la i dalen bɛ alikiyama don na k'i k'i sigiɲɔgɔn bonya sigiɲɔgɔn ye jɛni ye maa yɛrɛ i ni minnu bɛ ɲɔgɔn ka so kelen kɔnɔ o ye sigiɲɔgɔn ye i ni minnu ka da gunnen bɛ ɲɔgɔn na k'a ka so du gun ɲɔgɔn na o ye sigiɲɔgɔn ye o tuma sigiɲɔgɔn jumɛn ka gɛlɛn sigiɲɔgɔnya la fɔlɔ o ye so kɔnɔ sigiɲɔgɔnya ye muso cɛ y'i furu ka na a taara muso wɛrɛ furu ka na aw bila so kelen kɔnɔ a ye sigiɲɔgɔnya kɛ o sigiɲɔgɔnya an bɛ ka min bɛ fɔ nin ye fɛn fɛn ɲininen bɛ sigiɲɔgɔn fɛ k'i k'a kɛ o ɲininen bɛ aw muso fila sina fɛ n'a ye sigiɲɔgɔnya diya aw ni ɲɔgɔn cɛ alakira ye min fɔ hɛrɛ la k'o bɛ k'i ye o bɛ kɛ n'a y'a goya ɲɔgɔn na min fɔra juguman na k'o bɛ kɛ o na k'i la ko bɛ an b'a hadisaw kan ka taa kira bɛna kuma muso dɔ tun bɛ yen a bɛ seli kosɛbɛ a bɛ sun kosɛbɛ nka sa a da ja ka farin a da tɛ malo kuma ma n'aw bilara ɲɔgɔn na a b'i bɔrɔntɔ a b'i lebu maaw sera n'a ye a da kosɔn o ye seli fɔ a ka seli fɔ alakira ye k'a ka su fɔ kira nisɔndiyara dɔ nan'i kan dɔ ko nka sa kana tigɛ i n'a cɛ dɛ n'a tigɛra i n'a cɛ a da ka jugu dɛ alakira k'a bɛ jahanama kɔnɔ
selma lajɛ suma lajɛ nɛ ye min kɛ nɛ juguya adamaden nɛ man ka juguya o mumini tɛ nɛninikɛla ye o mumini tɛ danganinkɛla ye o mumini tɛ maa lebufɔla ye o hali ni lebu bɛ maa la n'i b'a lakale i b'a lakale cogo wɛrɛ de la kana s'a ma kana adresse k'a s'a ma fiyewu mumini kɛ maa lebufɔla t'i ye maa nenina t'i ye maa jagabɔla t'i ye o tɛmɛnen kɔfɛ ni diɲɛ ko o ko n'a nana i ka maga o ye mumini ye i bɛ kuma duman de fɔ o ye mumini ye i bɛ kuma magaman de fɔ o ye mumini ye jigilasigi kuma i b'o de fɔ i tɛ jigilatigɛ kuma fɔ maa ye kira ko a ko sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen hakɛ kelen b'o ye sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ fila sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen hakɛ saba alakira de y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam hakɛ kelentigi ye jumɛn ye e ye silamɛ ye i sigiɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ o ye kafiri ye komi ala ko ka sigiɲɔgɔn bonya sigiɲɔgɔnya kosɔn kafirikɛ in bonya o bɛ wajibi y'i kan sigiɲɔgɔnya kosɔn i b'a dan kadiri de kɔnɔ min y'a bɛrɛma ye i tɛ bɔ kafiriya kadiri kɔnɔ ka don silamɛya kadiri kɔnɔ silamɛ n'i bɛ silamɛ bonya o bɛ kɛ ni hɔrɔmasigi caman ye o bɛ kɛ ni hɛrɛkɛ ye o bɛ kɛ ni dugawukɛ ye ni kafiri ta don o kɔni ye dɔrɔn karisa ye n sigiɲɔgɔn ye n ye nin hɛrɛ sina sɔrɔ walima a ye nin hɛrɛ sina sɔrɔ i dɔn ka taa n dɔ ka taa dugawu k'a ye a ka hɛrɛ sɔrɔ la ni saya kɛra a fɛ yen i bɛ taa ka t'i sigi fɛn min b'a tɔ a ni bɛ se ka da i kan i bɛ taa o sigili de kɛ i t'a dugawu kɛ ko a ka maa min sara n'o ye kafiri ye ko ala ka yafa o ma i t'o dugawu kɛ i t'a fɔ ala ka hinɛ a la i t'a fɔ k'ala ka don alijinɛ kɔnɔ i bɛ kuma fɔ dɔrɔn kafiriw gansan bɛ min fɔ ɲɔgɔn ye u ka su ko la walima e b'a lajɛ maa mudara bɛ yen maa bɛ se ka adamaden n'i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka kuma fɔ k'i bolo bɔ a bolo n'a ma k'i kɔnɔtɔ bolo in bɔ n bolo ye i taara i b'o dugawu k'a ye ni maa sara a fɛ yen i bɛ na ka n'i sigi i tɛ silamɛ wele ka fɛrɛ ko cɛ n terikɛ kafirikɛ in bɛ sa dan ka taa ɲɔgɔn fɛ dɛ i kelen pe de a ɲininen b'i kelen dɔrɔn de fɛ walima i k'i musow bila u ka taa safunɛ d'a musow ma a banna o y'i dɔyɔrɔ ye a ka dɔ dɔrɔn k'a bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kafiriya ka hakɛ ye jumɛn ta ye hakɛ fila ye n'i y'i sigiɲɔgɔn don silamɛ don silamɛya ka hakɛ ani sigiɲɔgɔnya ka hakɛ olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ i la o b'a wajibi ye i kan i ka sigiɲɔgɔnya ka hakɛ kɛ a ye ka silamɛya fana ka hakɛ kɛ a ye silamɛya ka hakɛ n bɛna o bɛɛ ɲɛf'i ye sisan bɔn maa dɔ bɛ yen hakɛ saba b'o ye alakira ye min fɔ o ye maa dɔ i sigiɲɔgɔn don i sinji don silamɛ don o tuma fɛn saba sɔrɔla n'i ye ɲuman k'a ye ni sinji sera ye sinji tugura silamɛya tugura sigiɲɔgɔnya tugura n'i ye ɲuman k'a ye ni sigiɲɔgɔnya sera ye sinji tugura sigiɲɔgɔnya tugura silamɛya sɔrɔla n'i ye ɲuman k'a ye ni sigiɲɔgɔnya ka sira ye i y'a kɛ silamɛya ta ye i y'a kɛ sinji ta ye i y'a kɛ sigiɲɔgɔnya ye nin kelen kelen bɛɛ i bɛ baraji saba saba sɔrɔ a bɛɛ la min ta ye fila ye i bɛ fila sɔrɔ a la min ta ye kelen i bɛ kelen sɔrɔ a la ni kafiri b'i ye i sigiɲɔgɔn don i bɛ taa fɛ yen ka taa sigiɲɔgɔnya lajali min k'a bolo i bɛ baraji sɔrɔ o la tɛ juguba sɔrɔ a dɛ Alahu Taala de y'a fɔ k'i k'a kɛ n'o tɛ n'a dan ne yɛrɛ ma i tɛ sɔn fiyewu o tuma sigiɲɔgɔn a ka hakɛ jumɛn bɛ maa fɛ a sigiɲɔgɔn fɛ adamu adiyatihi silamɛkɛ i ka n'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ ka n'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ bi qawlin ni kuma fɔli ye a ye kuma min bɛ to a kɔnɔ aw fi'lin walima ka baara k'a la baara min bɛ to a kɔnɔ n'o b'a tɔɔrɔ ka n'o kɛ ala kira ka kɔrɔfɔ ko sallallahu alaihi wasallam kira ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu ani ma ko ni maa min n'i dalen bɛ ala la n'i dalen bɛ alqiyama don na k'a bɛna k'i ka n'i sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam o tuma ne ko kura wallahi la yu'minu wallahi la yu'minu فقيل له من هو يا رسول الله فقال الذي لا يأمن جاره بوائقه كراي كان دو سابو تشرو لا كون ينكلي على لا نين تكي تك مؤمن يا بدا انا بصيغه المضارع
nyen kali alala nin tigi tege muminiye nyen kali alala nin tigi tege muminiye ala kala ka kalli man jaw ni ya ale kali ko minun na doron ko baw ni ta ala ka bo ala kira maw ala ka bo man kalli maw silameke ma imana ma kalli la jula alamo kana ko sege ni ya sege te ita nyuman soro kalli ngofe mama be awulo wul billahi tallahi wallahi billahi tallahi wallahi abiki kaldo man ko ni sebe ko bele jelena ikana ko sege ala man suturala ala kira ko nyen kali alala atake mu'miniye nyen kali alala atake mu'miniye sahaba o kama ko e jeni ala ka kira ako mami isigi nyon ma danaya soro ika mashibala dungodo ni dugu jera seyon ko ala man kishira ka sa toroma amada abina min danga bintu ako mama bo fo o be fo mama ala kira o kiteke mu'miniye o te kay fiu anani siratul mudaride wallahi la yu'minu akon kala ala la tege mu'miniye ko jeni ako mami sigi nyon ma hakilla sigi sura ka jumana dungodo ibaba ko karta bena jugumando kawna isigi nyon bebe karta wa ala ka danga bama o to benengo nyek mami fi don la sabaw ye chedo ko fo muso do ko fo ala kira kira yere yella ngasaw na bara do fo ka boke ayi kandu mako hiya fi nare akwa be janama kono uko kira ka be sungoy ala kira abe shugu be ken nafla sella koy akwa ye mon fasamana ko watu zi jirana ma ka ba sigi nyon toro ako sigi nyon toro la ala ti ya fay mafiyo ko ka be janama kono nya fo ka dawde ka tuma ramo ikani sigi nyon toro sigi nyon toro siraw mbina so mako nyefiyo fondo be ni bo ka de sigi nyon toro munyin no sigi nyon fe ka ki sigi nyon na fara ke kam minke ika ki sigi nyon anyin ne bi sigi nyon fe ka ko ki yemene do bina fo o be ka fo kan nyuma ngan sigi nyon sigi nyon me juma ngana amba fiye ne be nyuma ka na be ka juma ke le eta ka nyuma be ka ala de bato ale be ka ala kuta ka ni na ale ke kelenye ma ko kuma ko di fali ta ko ni ya ta abbe ka fali otuma ka ke mumini sa eka toro kana salima ale de ke toro eka ala koso ale de ke toro wallahi ni dugu jara ni bidido ma ala kafo kasa signyo koso kasa ni sokoma nate kumi fe kana fo dabla fo do min nako he ni yem fo ni ngo ambe kele de na yo fo sa otuma bi makun ala e min fo enyi mbora ato odo ni ndale mbale kun eka selibe mine eka shumbe mine ale ka selite mine ntu aka shunte mine fa fene kana mbay fe kay ya fanyi ni fe te di islam ke fla islam musu fla aya dat ke nyona tile sabate benengo imana ye kira tile sabafo adama den du sukun be ma kenye ni du sukun yi kenye adama denya uyo wakati di iko makono adama denya wakati jme tile kele ibo bla tile fla ibo bla tile sabana adama den bi daki miri ba ko che ne tate gnye ne ma gnye dan tise ka ba wan tise ka begen sa we oba sho ni ji tojigi obesigi kata Allah ta'ala ma obesika ko akumba na femi ma obito ke aya don ale tate gnye atne se ka gnye ke fosiye na ala ma ke minye iseka ma ke fenye na Allah ta'ala ma ke minye iseka